Va. Oui. J'ai mon bac. Félicitations mon garçon, je suis fier de toi. Ici. Bon, maintenant que tu es bachelier, en bas que tu connais. Bon, pour voir, on est au Canada, on est aux États-Unis, on est trop. Père Mouna. Eh bien, où est-ce qu'on est au Canada? Ah oui, tel père, tel fils. N'est-ce pas Kalanké? Mais on a beaucoup de ça. Ah, on met à EduX là. EduX? Oui, EduX, il y a quelques années, c'est eux qui ont fait les démarches pour ton grand frère. Ah bon? Et il a fait master, il a commencé à travailler. Oui, allô? EduX, c'est une équipe expérimentée qui assiste vos étudiants dans l'admission universitaire, la demande de visa, l'accueil et l'installation et assiste vos étudiants jusqu'à l'obtention de leur diplôme. Choisir EduX, c'est s'ouvrir les portes des meilleures universités au Canada et aux États-Unis. Appelez dès maintenant le 76 54 18 57 et permettez à votre enfant de réaliser son projet d'études. Doutri, ni wari dafara e passé Dakar. Kasira dinama. Sungalo. E kungolo ati. Dugu wari ko diba fo dugu andugu. Dun wara ta de. O koni kuma ta la sa. E ka sama mone to yi. I yɛrɛ ta. Sita. Sidi ka numéro filani. Wari ci. Wari sera. Allô? Ye wari sɔrɔ? O ɲɛna. Tiɲɛ yɛrɛ la, ko ni sama bɛ maa min ɲɛ, ko n komi t'i gosi. Ngonga. Sama mone i yɛrɛ ta. A sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye. Dépôt ye fu ye, wari bɛ ci fu ni application ye. Wa bɔsara ye musaka fitinin ye. Sama mone, ji ni courant bɛ sara n'a ye, crédit bɛ ta n'a ye, sanni feere bɛ kɛ n'a ye. Sama mone, ni y'anw Maliyɛnw ta ye. A y'a si filɛ ka nkalon bɔ n da. An ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ. A y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ. N'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kan, a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la. Nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na. 80 fu ni fu 11 20 walima 80 fu ni fu 11 22 walima 98 17 36 75. Ngo 98 17 36 45. توكلت An lamɛnbaaw ani an filɛbaaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni sɔgɔma ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu bɛ Mali kɔ kan ko aw bɛɛ lajɛlen ko Ala ka tile hɛrɛ caya Ala ka sababu ɲuman k'an ye sini kɛnɛ labanko ɲuman Ala k'a d'an bɛɛ lajɛlen ma Ala k'an ka jamana kisi Ala k'an ka jamana tanga sɔgɔma in na octobre kalo tile fɔlɔ bi ye tarata ye ni octobre kalo tile fɔlɔ fɔra maaw hakili bɛ fɛn fɔlɔ min ye o ye école ta ye komi école tɛna ta ministère de l'éducation maaw u ma tɔ minɛ nɛnɛ na octobre kalo tile fɔlɔ fana wɛrɛ bɛ yen min nafa fana ka bon Mali kɔnɔ nka ni maliden caman t'a dɔn o ye an ka wolomasiri tabaw olu sigili ye sen kan an ka jamana kɔnɔ Baba Modibo Keyita fɛ a n'a tɔw o octobre kalo tile fɔlɔ in dɛ o de an ka rentrée ye bi an ka cadeau ye o de ye bi sɔrɔdasiw ka ko an bɛna kuma o de ka sɔgɔmada in na ka sɔrɔ k'an dugu dɛgɛ ka don kunnafoni tɔw la n'an bɔra yen ji kɔni a ma se fɔla ma ye o sanji ale kɛlen don ka woyoli min kɛ bi ka don Bamakɔ kɔnɔna na bɔlɔnkɔnɔnaw la maa minnu bɛ badabolo kɛrɛfɛlaw la lesɔr maaw olu ye jaro ta ka kuma di mɔgɔw ma ana o yira aw la min ye Darisalamukaw ka kalanso ye o yɛrɛ falen don ji la cogo min n'o fana yira aw la Sɔngokaw halisa olu bɛ dusumakasa na ka sabuya kɛ bingali taara kɛ ye
bingali min n'a tɔɔrɔ bonyana an ye jaa min sɔrɔ la an bɛna o yira o la sɔgɔmada in na an na taa Kolokani bingali o bɛ Kolokanikaw fana fɛ yen Kayikaw fɛ yen ko musow bɛ ɲɔgɔn dan na mɔni tobi la o kɛnɛ ka d'an na dɛ PPVM kun kan ka wele na dɛ Parti populaire du ventre de la marmite ni nin kɛra anw kɔ o ma ɲɛ u ye ɔnzɔnfɛ kojugu a Kayi nka ne yɛrɛ taatɔ don Kayi tile 2 in na n'Ala ma fɛn wɛrɛ kɛ dɔw y'an wele Kayi ko nin kalo in tile 5 ne kɔni k'u ma n ko u ka terrain labɛn dɛ u ka terrain labɛn Motikaw fana an b'u fo Moti ndulatitɔnw k'u bɛɛ lajɛlen fo Keba Motikaw y'an wele u ko il faut que an ka taa Moti yɛrɛ de ka taa dɔgɔkun kelen yɛrɛ de kɛ an n'u ka kuma an n'u ka baara an ka fɛn caman faamu tiɲɛ don an bɛna mission na an bɛ taa nka fɛn dɔw bɛ Moti kɔnɔ n'an mɛnna zen u bɛna n'olu yira an na n'Ala sɔnna ma an bɛ k'a labɛn kɛ Samaseku n'a ka mɔgɔw olu kɛra n'o ka wulikajɔ boloda komi an yɛrɛ ka programme fana dɔw ka ca Bamakɔ yan an n'a lajɛ yanni an bɛ Moptikaw fo an bɛ Sofarakaw fo min ye Bokumulakaw ye k'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn ani Samaseku n'a ka maaw u ka cɛsiri n'u ka timinandiya la min ye an yɛrɛ terikɛ ye Monsieur le gouverneur le général de brigade Abbas Kɔkɛ Dambele gouverneur de la région de Mopti k'an b'a fo kamalenkɔrɔ 2 ni tila don FIFA k'ale eto dulon han kalo 6 k'a sen kana se bɔlɔntan terrain kan an yɛrɛ fɛ yan Mali la yan sa Kupu Madigata Fofana Sulentakaw fɛ Bafulabe mara la an na an da don la kibaruyaw k'olu bɛɛ lajɛlen sanango ni o ye Amara e ni Keba Jalo aw ka yamaruya kɔnɔna bi sɔgɔmada in na ayiwa sɔgɔma in na ka don an y'o to kɛrɛfɛ an bɛna armée kɔnɔ bi ka dɔɔni ɲɛfɔ nka ɲɛbila kuma na an bɛ min fɔ anw ye min mɛn ani an ye min sɛbɛnnenw ye an bɛna na o de fɔ ni fili yera la armée maaw an ka daw yɛlɛlen don aw ye Solo dayɛlɛlen Baro kɛlɛtigi Masawule ka taa se Sadio Kamara ma an ka daw yɛlɛlen don an bɛna min fɔ sɔgɔmada in na ni majɛ mun b'a la a y'an wele an ka tile k'a fɔ maaw ɲɛna nka anw sera ka mun tɔmɔ livrew la ani an ye min faamu o de bɛna na fɔ mɔgɔw ɲɛna 1er octobre 1960 Mali armée ale créera o de la min ye wolomasiri tabaw ye u mana ten koyi Mali yɛrɛ de ko sa ko ale ka yɛrɛma hɔrɔnya a b'o ta ka bɔ Faransi ka jɔnya la a waati min ye an ka wolomasiri tabaw ye u tun man ca kosɛbɛ armée de terre ale ni garde ni gendarme olu de kɔni kɛra kun fɔlɔw ye maaw yɛrɛ y'a yirana k'a fɔ ko min ye garde ye k'olu de kun fanga ka bon kosɛbɛ cɛkɔrɔba caman bɛ yen u b'a fɔ ɲɛna k'u taara legɛri kɛ nka u ka legɛri kun ye garde de ye Keba mɔkɛ kun bɛ tobili de kɛ ale tɛ ka disi gosi a don o don k'ale ye sɔrɔsi kɔrɔ ye a kun bɛ tobili de kɛ fila de don a kun bɛ tobili de kɛ ka di maaw ma a tun tɛ taa kɛlɛ la dɛ olu de b'a fɔ ɲɛna ko k'a kɛra parti sabanan ye i bɛ parti sabanan kɔrɔ dɔn Amara tubabukan na la partie fille sanglante o de parti sabanan ye wa n'i ye Keba mɔkɛ ninnu mankan i b'a fɔ ko ayi k'olu de kɔni tun bɛ ko legɛri ko mɔgɔ t'o f'olu ye donc olu an b'u fo sabula o legɛri in dɛ o maaw olu de y'a to bi n'an ka armée sera ka kɛ armée ye Mali ale ni Sénégal olu tun bɛ fédération de kɔnɔna na c'est à dire jamana kelen bɛɛ lajɛlen tun bɛ Dakar o min ye faaba ye utukalo tile 20 san 1960 fɔngɔ ɲɔgɔngɔw o nana don ɲɛmaw ni ɲɔgɔn cɛ parce que Modibo Keita ale tun ye gouvernement ɲɛmaa ye Senghor tun ye wasabulon ɲɛmaa ye min ye Mamadou Dia ye o tun ye ministre de la défense ye o fɔngɔ ɲɔgɔngɔ in o nana ni bɛnbaliya ye politique baara kɛcogo la Sudankaw ni Senegalikaw ni ɲɔgɔn cɛ
o de la sa Modibo Keita ale ni Léopold Sédar Senghor olu ma bɛn juillet kalo tile 30 san 1960 ani 60 san conseil de ministre n'o tun sigilen no fédération tɔgɔ la ale y'a yamaruya ko ka colonel Sumare ni caman y'a fɔ ko ale kun ka surun Mali la n'o ye Sudan ye ko k'o kɛ chef d'état-major ye. Mamadou Dia min ye ministre de la défense ye o ko ko petu ko ale bɛ fɛ colonel Fall ko o de ka kɛ a ye ale ma sɔn o muruti in kɔnɔna na sa min ye jɔyɔrɔ ɲini ko fana ye an k'a fɔ kun b'a la sabula fédération président o fana tun ma ta fɔlɔ a bɛ maa caman ɲɛna ko Modibo Keita kun ye fédération président Modibo kun ye premier ministre de ye Senghor kun ye assemblée président ye Mamadou Dia tun ye fɛn ye nka tiɲɛ la Mali yɛrɛ tun b'a fɛ ka mɔgɔ min ta ka kɛ fédération président ye o ye maa wɛrɛ ye min tɛ Modibo ye Sénégal fana tun bɛ fɛ Senghor de ka kɛ a ye o fɔnkɔɲɔgɔnkɔ in tun bɛ dugu ma nin sɔrɔdasi ɲɛmaa ta in n'o ye chef d'état-major ye fédération ta o de nana yan ka sanfɛ o hukumu kɔnɔna na sa sɛbɛn min bɛ yen ni o kun fasirila gouvernement ɲɛmaa fɛ k'a yira sa k'a fɔ ko min ye Ablaye Sumare ye colonel utukalo juin kalo tile 18 san 1960 ale bɛ se ka ta cogo min na ka kɛ wolomatiri 3 ka ɲɛmaa ye Sénégal ban'o ma koyi u y'u fosi ka bɔ pewu min ye malien fɛn fɛn bɛ yen Mali kasa bɛ fɛn fɛn fɛ u y'a bɛɛ lajɛlen kɛ terrain kɔnɔ ko non stop fo Bamako 11 chassé nu o kɛlen sa Bamakokaw kɔni bɔra fa bɛɛ lajɛlen fɛ min ye terrain ye i bɛ maa dɔ Bamako a waati a bɛɛ taara terrain gare la ka taa Modibo n'a ka maaw kunbɛn u nalen sa Mali ale bɔlen fédération kɔnɔ utu kalo tile 20 min ye san 1960 san ye fédération cilen capitaine Pinana Drabo ale de taara sa ka bila Mali bataillon o kunna décret o taara utu kalo tile 31 san 1960 ale fana ye ala sa ka état-major k'o sigi sen kan min ye capitaine Sékou Traoré ye k'o kɛ chef d'état-major ye capitaine Cɛmɔgɔ Konate o tun bɛ a kɔnɔna na lieutenant Demba Diallo lieutenant Maliki ala aw bɛ nin fana na sous-lieutenant Bukari Sangare olu de kɛra a cɛ duman fɔlɔw ye min ye septembre kalo tile 26 san 1960 ka kɛ ni décret sa min ye chef d'état-major ye yɛlɛma donna kow la min ye wolomasiri tabaw ka ɲɛmaaya ye a kɛra état-major armée du Mali u y'a kɛ o ye dɔgɔkun kelen o kɔfɛ u ye capitaine Sékou Traoré k'ale ta k'ale kɛ chef d'état-major ye o senfɛ sa Sékou ale ye laseli kɛ ale de chef d'état-major fɔlɔ ye han capitaine Sékou Traoré ale ye laseli kɛ ka ɲɛsin wolomasiri tabaw ma a ko ko bi octobre kalo tile fɔlɔ in san 1960 o ye an ka wolomasiri tabaw olu sigili ye sen kan min ye armée kurakurani nin y'a sigilen ye balimaya ni sinjiya kɔnɔna na gouvernement y'a laɲini cogo min an k'an jija yaasa an k'an jɔ an jɔyɔrɔ la Mali ale ka hɔrɔnya n'a ka danbe o kana dɛsɛ an na Mali jamana filɛ nin ye a n'a gouvernement olu y'a yira sa k'a fɔ k'an ka kɛ armée ye min bɛ tali kɛ an bɛnbakɛw minnu ye kɛlɛ kɛ minnu y'u kɔ a da tubabuw kɔ a la fa bɛɛ lajɛlen fɛ k'an ka misali kɛ olu la tutigɛbaaw fana duguw kɔnɔna na k'an ka hakili to o la an ka maakɔrɔ minnu bɛ yen n'olu ye kɛlɛ mun kɛ an ka danaya an ka laadiriya an ka tilennenya a n'an ka kɛlɛmasaya k'an k'o kɛ an taabolo ye ko sisan min n'an ye armée sɔrɔ ka drapeau sɔrɔ faso k'o sɔrɔ o kumabɔli o ye diyagoya ye an bɛɛ ma jugu mana bɔ kɔ kan walima kɔnɔna na k'an k'an jɔ an jɔyɔrɔ la yaasa ka se k'an jeniyɔrɔ fin min ye an bɛ se ka min kɛ k'o kɛ ka kɛ ni an bɛnbaw olu ka taabolo ye capitaine Sékou ko min ye nin baara hɔrɔnma in ye n'o kalifara olu la o b'a to olu k'u yɛrɛ di u ka ɲinɛ u yɛrɛ kɔ fɛn bɛɛ lajɛlen ka kɛ jamana ale bɛ se ka basigi cogo min na hakilina min bɛ u la min ye fasoden ɲumanya ye faso kanuni o ka kɛ bɛɛ lajɛlen taabolo ye fa bɛɛ lajɛlen fɛ a y'a yira sa k'a fɔ ale yɛrɛ a nɔfɛmaw maa o maa bɛ yen bi k'o bɛ baara kɛ u ka danaya da u bɛɛ lajɛlen kan officiers ni sous-officiers ka taa se kaporow ni soldats ma minnu bɛ Mali drapeau kɔnɔ bi k'u k'a bila u kun na ko Mali n'a gouvernement o jigi b'u kan
malidenw jigi b'u kan u k'u jija ko kɛra cogo o cogo u kana ɲinɛ Mali kɔ u kana ɲinɛ drapeau kɔ u kana ɲinɛ faso kɔ. Nin ye Seku ka discours fɔlɔ ye n'o ye capitaine Seku a jaabi bolo e dun bi Seku to ye cogo di ti Seku ngalamuti ala maaw k'a ye. Seku jaabi nin ne don ale de kɛra an ka chef de d'état-major fɔlɔ ye. Donc général Soumaré o nana cogo min na sisan an bɛna o de ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna. Seku ale kɔfɛ min ye octobre kalo tile 12 san 1960 armée a taara yira Modibo Keyita la ani gouvernement mɔgɔw ni député mɔgɔw jamaba o tun bɛ a kɛnɛ kan u b'a fɔ Brigadier Masako place Maginot baara in kɛra ye Bamako ale kɔnɔna na maa 2000 olu kɔni yira a kɛnɛ kan ka taa sɔrɔsiw olu ka bɔko fɔlɔ kɛ. Bɛnkan dɔw sɔrɔla min y'a to colonel Ablaye Soumaré ale ka bɔ Sénégalikaw fɛ yen fédération ɲɛmaaya in na ka na ka kɛ Mali ale ka kankɔrɔ sigi ye min ye wolomasiri tabaw ka ko o nasira fɛ. Général Soumaré ale yɛrɛ sera Bamako kɔnɔna na yan décembre kalo tile 23 san 1960 san a taara ka kɛ wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa ye décembre kalo tile 28 san 1960 o dugusajɛ sa min ye décembre kalo tile 19 ye u y'a ta ka kɛ général de brigade ye ka tila tuguni ka jɔyɔrɔ d'a ma ka fɛɛrɛ d'a ma yaasa cogo min na armée min sigira sen kan a ka kɛ o ɲɛmaa ye. janvier kalo tile 10 san 1961 Mali armée a bɔra a yɛrɛ la koyi ko maa mun tun b'a kɔnɔ a don o ye maa 1272 o kun y'a cɛ de armée tun man ja yɛrɛ o keba maa 1272 o de tun y'an ka sɔrɔsiw ta ko a sigi ko fɔlɔ sen kan janvier kalo tile 10 san 1961 o fana na chef de bataillon 2 de tun b'a la capitaine 3 lieutenant 3 ani sous-lieutenant 14 armée wolola tan de o hukumu kɔnɔna na sa an bɛ kuma di Binta ma ale yɛrɛ ye mun faamuya armée la 1er octobre la min ni la rentrée scolaire tɛ kelen nka an bɛ min fɔ yan 20 janvier n'o taara ka kɛ armée ka fête ye o nana kun min na fana o bɛ yen sabula Faransi a sɔrɔsiw gɛnnen pewu ka bɔ yen nin bɛɛ kun kɛra Faransi sɔrɔsiw tun bɛ yan mais u gɛnnen ka bɔ yen pewu kɛlen k'u ka minɛnw bɛɛ lajɛlen cɛ hali u taatɔ u ye dugukolo min ta u y'a fan dɔ kari ka taa n'a ye Kati o de taara ka kɛ 20 janvier ka kɛ sɔrɔsiw ka fête ye don dɔ la an bɛna na an da don o la nka an ka Binta ale lamɛn ale fana bɛ senkɔrɔma dondoli kɛ ka kɛ ni 1er octobre ye. Ne tɔgɔ Binta Diallo, la présidente de l'association Faso Ɲɛta Baara. N bɔra bi 1er octobre la date symbolique don ka bɔ ka tasibila kɛ an ka fininatigilakaw ye ka foli d'u ma k'a yira an b'u bolo bi an b'u bolo sini. Ne Binta Diallo bi 1er octobre de 1er octobre tɛ fɛn ye fɛn min dogolen ni mɔgɔw la 1er octobre ye la date de création de l'armée malienne. N'i ye 1er octobre ta mɔgɔ caman bɛ ka confusion kɛ ni 20 janvier de 20 janvier n bɛna différence fɔ mɔgɔ ye 20 janvier de ye don ye don sɔrɔsi laban minnu bɔra troupe français ka taa u ka dugu la an y'o célébrer parce que an ka jamana kɛra an ta ye mais c'est différent du 1er octobre a y'a hakili to a la 1er octobre ye an ka sɔrɔsiw ka création don ye o la an bɛ bɔ ka foli d'u ma u ka jɔnjɔn kɔnɔna la an'u ka cɛsiri ani jamana kɔnɔden bɛɛ ma. Vraiment fɛn min y'an sɔrɔ le 17 septembre a ma kɛ fɛn ye fɛn min dogolen don mɔgɔw la mais n bɛ tasibila de kɛ ka ala ka ɲinɛ minnu banna la ka tila ka minnu bananen don a ko kɔnɔ ala ka nɔgɔya k'olu ye k'a yira an ka sɔrɔsiw la u ye baara kɛ cɛsiri min b'u bolo ka dɔ fara kan wa population fana b'u kɔ bi u b'u kɔ sini wa population dalen don o la. N'o taga sira fɛ parce que an ka jamana ye jamana min ye jamana ba de don maa f'i ka da i yɛrɛ la i ka sɔn i yɛrɛ i ka k'i yɛrɛ ye o la i ka jamana bɛ kɛ jamana ba ye n'i ye nin bɛɛ wililen de ye anw kɔ k'u b'anw ka jamana fitinin nɔfɛ barika dɔ de b'an ka jamana in na barika bɛ jamana bɛɛ la mais bɛɛ n'i ka spécialité don bɛɛ n'i ka dɔnta de don n bɛ fɛ ka mun fɔ maliyɛnw ye
an ka n'an ka sɔrɔsiw kɔ bila bi an ka n'u bila sini ni mɔgɔw ko k'an ka sɔrɔsiw kɔ bila cela veut dire que a tigiw bɛ n'an da k'an sɛdenni kantigɛ olu de ye marifatigiw ye anw de bɛ wari bɔ k'a don olu la pour que olu bɛ se k'an ka défend cogo min na bon o hakilina k'o bɔ an ka population na ka tila ka welewelema da k'u ye u bɛ wuli ka jɔ min na u ka dɔ fara a kan halisa k'a dɔn jugu min b'anw na mais an kana sɔn juguw ka se anw na parce que bɛɛ n'i ka tagabolo de don olu ka stratégie ye ka na ni guerre de ye jamana kɔnɔ bon anw fana k'a bila an kun na anw bɛ paix de nɔfɛ fɛn ala ye fɛn fɛn da ye fɛn fila de da jamana kɔnɔ diɲɛ kɔnɔ ɲuman ani juguman bon guerre nana bi anw kan an k'an bɔ guerre kɔnɔna la k'a bila an kun na anw bɛ bɛn de nɔfɛ olu de b'anw kɔ cela veut dire an b'u ɲɛ de fo population k'o bila u kun na an ka don da kelen fɛ an ka bɔ da kelen fɛ nin ko in ye wagati ko de ala de bɛ se fɛn bɛɛ la ala de ta ye fɛn bɛɛ ye a bɛna ban mais a ti ban tant que n'an m'an bolo di ɲɔgɔn ma a ti ban tant que an ka kalifa ye minnu ye n'o y'an ka tenitigilakaw ye n'o y'an ka sécurité ye a cɛman n'a musoman f'an k'an tɛgɛ don olu ma ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ an ka da an ka tenitigiw la parce que n'i ma da i ka tenitigi la komi i yɛrɛ bannen don i yɛrɛ ye n b'o de fɔ jamana kɔnɔdenw ye an ka tugu kɔ bi an ka tugu kɔ sini an ka jamana image ye tenitigiw de ye bi 1er octobre ne bɛ Binta Jalo bɛ bɔ k'a fɔ mɔgɔw ye ni maa sera i ka teni na dɔrɔn a sera i ka jamana la l'image d'un pays a bɛ dépend a ka teniw de la a n'a ka fɛn caman bɛɛ n'a ka domaine don mais ni don min ta sera an bɛ bɔ an b'o fɔ bi ye sɔrɔsiw ta don ye olu ka importance ye min ye bi jamana kɔnɔ an bɛ bɔ k'o ladi an ka population ma n'o bɔra la an ka musoba minnu bɛ yen n'o ye Kani ye Kani Jabate la première femme mun kɛra soldat ye ka tila ka kɛ général ye armée kɔnɔna la ka cɛsiri a ye diɲɛ bɛɛ labɔ a kɛra exemple ye an musow bolo le tout nouveau général actuellement Nema Sakara qui fait la fierté des femmes maliennes ani muso bɛ yen nɔ k'i bɛ teni na o tenitigi muso an b'aw bɛɛ fo parce que n'i y'a ye cɛw bɛ se ka bɔ ka taa kɔrɔn fɛ u hakili sigilen don n'u ka denbaya de minnu banna an bɛ dugawu k'olu ye minnu man kɛnɛ an bɛ dugawu kɛ ala k'olu nɔgɔya bon k'a bila an kun na an bɛɛ de b'aw kɔ an bɛ se dɛmɛ min bɛ se ka kɛ ni hakilinasigi ye o bɛ se ka kɛ dɛmɛ min bɛ se ka kɛ ni wari ye bɛɛ n'i se de don k'a bila u kun na bɛɛ ala ye bɛɛ da n'i ka pouvoir de an ka fara ɲɔgɔn kan an ka ɲɔgɔn minɛ an k'a dɔn anw ye maabaw de n'i y'a ye nin bɛɛ bɛ n'anw kɛlɛ u b'a dɔn fɛn dɔ de b'anw bolo wa anw fana de kan k'o fɛn in fana ɲini k'o valeur dɔn ka tugu o fɛn in kɔ o la n bɛ foli di an ka jamana ɲɛmɔgɔ ma ni ala y'a latigɛ bi ale de b'an kunna ale fana ye tenitigi ye a n'a jɛɲɔgɔn bɛɛ ani a baarakɛɲɔgɔn bɛɛ an ka institution fɛn fɛn bɛ yen an ka baarakɛyɔrɔ bolo fɛn fɛn bɛ yen maliyɛn den cɛman n'a musoman k'u bɛɛ fo an bɛɛ k'a fɔ mali ye kelen ye an bɛ don da kelen fɛ an bɛ bɔ da kelen fɛ n tun bɛ fɛ k'o de fɔ n balimaw ye bi le 1er octobre. Min ye yɛrɛma hɔrɔnya in ye min ye armée sigili ye sen kan ye a ma kɛ magan dɔw kɔ koyi jamana ɲɛmaaw u y'u sinsin mun kan ko an ka kɛ an yɛrɛ ye an bɛ k'an yɛrɛ ye cogo di an ka Dawuda Tigɛti lamɛn fɛɛrɛ minnu kun sigira sen kan Modibo ka waati yaasa an ka se ka k'an yɛrɛ ye. Modibo tile la an tun bɛ fɛn bɛɛ kɛ n'an yɛrɛ ka wari ye n ko franc malien de tun b'an bolo franc malien min tun b'an bolo o franc malien in kosɔn an sera ka avion 18 san alors k'an tun bɛ yɛlɛma hɔrɔnya ta hali compagnie d'aviation tun t'an bolo Mali yɛrɛ ta avion 18 coup d'état tun bɛ kɛ Modibo la don min avion 18 de tun bɛ Mali bolo a bolibaga bɛɛ tun ye maliyɛnw de diɲɛ fan bɛɛ an ka avion tun bɛ maliyɛnw ta ka taa n'u ye yen nɔ jamana kɔnɔna fana la a b'u ta ka t'u bila yen mais bien flan b'an ka wari donna compagnie étrangère la ni ma taa i ka wari don Air Mauritanie la i b'a don Air Sénégal la ou bien Air Burkina ou bien je ne sais pas moi Air France ou bien Corsair etc. o wari bɛ bɔla a bɛ taa kɔfɛ a tɛ to an bara yan or Air Mali taara a tun bɛ to an bara yan franc malien nin na min tun b'an bolo ni mɔgɔ b'a miiri k'a fɔ ko ni wari ma bɔ kɔfɛ an tɛ se ka fɛn k'an yɛrɛ mais franc malien min tun b'an bolo a tun tɛ bɔ kɔfɛ o nka tun b'an yɛrɛ de bolo yan nɔ an ye usine dɔ min bɛ ciment dilan o usine nin i b'a dɔn ciment tonne tun ye joli ye et puis a qualité tun ka fisa n'an bɛ min bɔra bɔ kɔfɛ ka na san ka na bara ciment tonne Modibo tile la jamu cimenterie tun bɛ min dilan a wari tonne kelen franc malien 2,600 13 000 francs maliens la tonne de ciment bi an tɛ ɲɛ centaine de millions de francs et puis hali a qualité jumɛn fana an tun bɛ yɛlɛma hɔrɔnya ta a bɛ fɔ ma ko office dignitaire nationalisé san kelen dɔrɔn indépendance talen kɔ Côte d'Ivoire nana ka malo an ka malo tun ka fisa n'a bɛɛ hali bi an ka dugukolo malo de ka fisa ni caman ta ye an bɛ bɔ kɔfɛ mais o y'a bɛɛ halaki
Jamais. Côte d'Ivoire, nana, en 1961, ka malo tonne battant sans Mali là. 10 000 tonnes de riz. Côte d'Ivoire, au Sahel, au Fofo, au Bourano. Hein? Bon, nimpe tumbambulu nanka wari. Mais c'est ça, ma voni wari ma boko fait qu'un antique à fin kanyere. Parce que y a un clitien. Ou y a un clitien qui a que comme une asro, ni kofe wari te antique à que foussi. Or, au kofe wari, ou des banjassila. Tant qu'à Mambourou Bobla, au moins, vous savez, avec Sandourbo, Sandrome et Boram, Kofe Kanadi Malima. Ansara. Ah, en quand vous savez, on va donner une bonne la Euro, Fédération du Mali, Tilé. Senghor, nous avons Mambourou, nous avons la frontière, la frontière d'Atou, ou frontière Mali, Mali, Sénégal, c'est visa, qu'on y visa tibolité du Sénégal, sur l'année d'hier. Mourouka, Aoutoui, en cas de dernière là. Où y est baraké, ni haklié. Ah, sans flat temenenko. Kata septembre kalola samba clinique keme konontoni bi woroni fla kata bla février kalola samba clinique keme konontoni bi woroni saba Senghor émission saba de blamuru maka diri ku ka frontière daili ah muna parce que tumba miri ka fouye mi encore utoyi Sénégal port avec Marcelani Maridi on connaît haribi waso usine mbulu ni tubabu yo dlayeno qualité transformée usine ani obe kori mi yelma ka ke bagini ni fawni t-shirt ni fawni afan ba bet mbebo manila manya datu o ka fembe jora économie bina pew Sénégal économie bina Senghor ye mission saba de wuli kana muru dili kaka ala na kra ko ka frontière mo ko non ne ma tumu ay da audi atumu ate ne kene ta yiro ne jamana dendi ni jamana jonko akayele kaminka amba yiro tra a hakili ɲagaminen tuguni a ye mɔgɔw la wuli ka taa Modibo ni président minnu tun ka di ka taa olu ma k'u ka Modibo deli a ka frontière yɛlɛ Nasser tun b'o la Sékou Touré tun b'a la Kwame Nkrumah tun b'a la hali Houphouët Boigny a ye ci bila ka t'o ma Nehru un président Tito président Yougoslavie président Tito Senghor ye ci bila ninnu bɛɛ ma k'u ka Modibo deli n'an y'a yɛrɛ dɔn n y'o de f'i ye quoi n ye de fɔ ye n'an y'a yɛrɛ dɔn an dafɛ jamana si tɛ yen min bɛ se ka kɛ fɛn ye anw kɔ mais n'an y'a kɛ komi n'olu tɛ anw tɛ mɔgɔ ye parce que u y'a hakili tiɲɛ évidemment banque sago donc ala kan kisoma o da kin ka man ka barake ka mo hakli su yele ka don ala yi min dama dafe jamana chama banque refe na tubu mais nanya nyere bla wuro banque sago de ala kan kisoma ari bi ko mi do a jengena me ma bon am se karakli aywa min ye kɔrɔ tigɛte an b'a fɔ ka waleɲuman dɔ a ka laseli ɲuman na yaasa maaw bɛ se ka faamuyali kɛ cogo min 1er octobre école kun kan ka taa bi nka ministre min bɛ kalanko kunna a ko ko école ta bɔra a ma ko sabula daralwa min bɛ jamana kɔnɔna bi o degun dogolen tɛ maa si la degun in bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ji kɔni bɛ ka walankata ka taa fan bɛɛ lajɛlen fɛ jiko in a dogolen tɛ maa si la Sneki k'ale b'a d'a ka kalamɔgɔ école karamɔgɔw tulo ka cɛman ni musoman ko ka kɛ ni kalanta bɔlen a dɔgɔkɔrɔ sa olu kun y'a yira k'a fɔ k'u bɛna baro sigi min kɛ ka ɲɛfɔli kɛ degunba min bɛ école ko la k'u ye o bɔ a ma conférence de presse k'u y'a bɔ ntɛnɛn ta bɔ a ma k'a bila waati wɛrɛ la ni ala n'a kira sɔnna a ma ko u nana o don fɔ maaw ɲɛna sɛbɛn fa sirila maa min fɛ sa o y'u ka secrétaire général ye ni o ye Mustafa Jite ye Sneki kɔni ko sa ko a bɛ welewelema da kɛ ka ɲɛsin école karamɔgɔw ma ka ɲɛsin école bɛɛ ma yaasa bɛn ni kelenya ni basigi ni lafiya baara kɛcogo ɲuman bolodi ɲɔgɔnma kɔnɔna na u ka o kɛ yaasa baara minnu bɛ yen n'o kan ka kɛ kalanta in hukumu kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen ka se ka kɛ a ka kalandenw a ka tɔndenw cɛman na musoman k'a b'u wele basigi ni lafiya la yaasa min ye kalanta labɛn in ye ale bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ basigi kɔnɔna na cogo min na u ka bureau exécutif k'a b'o ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ école min yɛrɛ bɛ ministre yɛrɛ masurunya la an ka taa ye Dar Salam o école bɛ cogo di bi an ka taa ye. Madame la coordinatrice, voici votre école fondamentale Dar Salam deuxième cycle. Ça c'est deuxième cycle A. Vous voyez les salles de classe, Djibouti classe Gono. Vous voyez, ça c'est la 7e. Maintenant, ça c'est l'autre 7e. Vous voyez les 9e, Djibouti Gono. Kagere konanga bureau da konna kone auto sorobe da nyama J est à l'intérieur de votre bureau. Vous voyez la porte. Vous voyez le nouveau dos, madame la coordinatrice.
Ça c'est votre cours. Kaboko là, on a classe on. Non, la salle de classe on vraiment tout est inondé. Vous voyez? La salle de classe tout est inondé. Voici 7e A. Voici la 7e année. Vous voyez, ça c'est la porte. On a plein de types. Ça c'est la porte. J'avance. Toujours ici au groupe scolaire Dar Salam A. Voici la 8e année. 8e A. L'eau est à l'intérieur. Vous voyez la porte. L'eau est à l'intérieur. Yama. Voici la 9e B. Vous voyez de l'eau à l'intérieur. Pas mettre tête. Voici votre direction. Ça c'est la 9e année A. Comment on compte? Vous voyez, ça c'est la 9e année A. Madame la coordinatrice, voici votre direction. Votre direction Dar Salam 2e cycle A. Vous voyez le couloir. Ça va bon. Naga moto benai. Vous voyez? Ça c'est votre cours. Dar Salam 2e cycle B. Dar Salam 2e cycle A. Vraiment. Non, merci. Aïwa, niye Bamako de Dar Salam 2e cycle. Dar Salam ale ramse ka fo ministère de l'éducation ni yenche o ipango kele ni nyewawa de iye arai tike ka teme travaux da ni ma fo ministère de l'équipement o reta do on ba wele ko travaux de ibe teme yendala kata iba ko be taka yoro to ko edi awka kan en to edi ibo bla nu ikini ve kati nu ma ve Dar Salam de be donc école so de ni Bamako kono na de ha école so ni Bamako kono na de sisa amta sebeni ngoro danganda lesor mogo ulu willa kata ye ka kuma di mogo ma anga lesor no ye faso re ka chageda yi kuno sebeni kala yi ulu ye min soro jigo la anga olaje avec les damanama bo joliba ibe ka walangata mali sigida minnu be badagolo la sababu ke jik hake fanga buyani lakana ministre soka fola baka ni wale imbe ka degula se kinchamama ina fo kalabankuru kati marala ni yoro ko fole ina sigida badagolo so chaman kono aywa jiyela en kwani kera ko sugu doye ji kun folo nana ama jate ka fo ka be se fo ni yoro la bara nana e do ni kemi ge nana do kare kono temesira be pour ka do sokono bo antoro sigide la ka fo kabina kare ere mine fo ka ta do siso kono amma siginoyi bo ala ya ke kuna sini an sigilendo la abika yele doni bo na ko ndogoni wulilo la abeka sonyini pour ambisika minon labo akono o ka walanga ta ka do siso ere kono sa o koni kera kunu kase bima nyana gele ya koni banka malo nyigina nyo nyigina fauteuil ou nyigina matla ou nyigina mais ni ji yelela chugum na ni moment ina balambela parce que c'est à partir du 25 quand c'est du 27 là ji yelela ni vitesse mi en bétoni le 25 en bola sogoma mo wila mo nyabala jibe ka avancer don comme mo bolo peut-être il fait me rabina dans sera là am ta se chauffeur là ma do farla ka o dugu sage mo wila su kana yor bere dabali bana da ware nyabala ji c'est la fo kare kuna donc il faut mo re
Ana ye ka fɔ ko solution yɛrɛ tɛ il faut que k'u ka minɛnw labɔ donc mɔgɔw bɛ ka commencer k'u ka minɛnw labɔ dɔɔni dɔɔni ka yɔrɔw bila c'est sokɔnɔnaw bɛɛ falen don ji la anw yɛrɛ ka sokɔnɔna filɛ nin ye a falen don ka balo ni fɛn minnu bɛ so kɔnɔ bolofɛn dɔw bɛ yen a bɛ se k'olu lacɛn quoi mais bon puis ni ko kɛla ten n'a y'a sɔrɔ moyen t'i ye ka déplacement ninnu assumer a bɛ gɛlɛya bon o de filɛ nin ye mɔgɔw ye déplacement forcé de la sisan e t'a dɔn a bɛ dan bi wa a bɛ dan sini wa an t'a dɔn vraiment a bɛ ka yɛlɛ yɛrɛ donc ni autorités bɛ se ka mun kɛ pour ka se ka mɔgɔw dɛmɛ pour que minnu ni moyen ba t'u ye ka se k'u ka dégagement déplacement kɛ u ka dɛmɛ u ka se ka u ka yɔrɔw minɛnw cɛ ka bɔ pour que ka se ka yɔrɔ ɲuman sɔrɔ u ye. maa minnu b'u ka sigidaw bila fɔlɔ olu bɛ kulo de ta gerekana n'u ka sow cɛ. bon n ka baara yɛrɛ n bɛ cɛncɛn bɔ de kɛ n tɛ nin baara in kɛ quoi komi yan bɛɛ y'an sigiɲɔgɔn de ye bon u bɛ n wele n ka na u tigɛ quoi pour que u kana don ji la quoi. prix bɛ ni dɔw cɛ prix tɛ ni a bɛɛ de cɛ dɔw yɛrɛ bɛ n tɛ wari minɛ u la yɛrɛ voilà bon nin yɛrɛ daminɛna nin y'a tile 2 de ye parce que ji kun ma bonya ka se kurun ma mɔgɔw kun bɛ tɛmɛ sen de la a ɲɔgɔnna kɛra 2018. walasa maa degunnen n'u bolofɛnw ka kisi lakana minisiriso y'a laɲini u fɛ u k'u ka sigiyɔrɔw bila joona joona. ayiwa lesɔrɔ mɔgɔ an b'u fo u ka nin ja tako ɲuman ani seereyaw tako ɲuman ani baara kɛcogo ɲuman yɛrɛ la an b'u fo k'u waleɲuman dɔn n'o ye faso yɛrɛ ka kunnafoni di gafɛsoba ye n'an b'a fɔ ma ko lesɔr. n'an bɔra jiko la an bɛna lakanako la lakanako hukumu kɔnɔna na sa wolomasiri tabaw olu ye wulikajɔ kɛ sisan k'u kunda tɛnzawatɛni dugu laban kan banbanciwale ni wale kɛbaw kɔni bɛ yen ka taa Algérie ni Mali dancɛ la o wulikajɔ in o baaraw bɛɛ lajɛlen kɔni ɲɛsinnen don bi ninnu ka yɔrɔ laban min bɛ u bolo n'u sigilen don o kɔnɔna na Tɛnza Mali ale ni Algérie yɛrɛ dancɛ la dugu labanw o kɛlɛw de bɛ nana daminɛna kunungo armée ale n'a ka dɛmɛbaw olu kɔni ye wulikajɔ in kɛ sa k'a jira k'a fɔ ko n'o o de banna min ye Tɛnza n'a lamini bɛɛ lajɛlen ye o ye a donnen Mali ale sagoya la ka kɛ n'u ka wulikajɔw ye o waati kelen na min ye dɔngɔnɔdugu la Sɔngokaw fɛ yen hakili la k'a fɔ Amara o ja bɛ yen pour que k'a jira mɔgɔw la k'a fɔ kunungo na siniko bin taara kɛ olu kan k'a daminɛ lansara waati fo kana se waati min ma sa u y'a jira sa k'a fɔ kɔni k'u ka dugu ale kɔni bin kɛra a kan tiɲɛni a barika bonyana ye sabula fɛn minnu bɛ yen u y'u caman jeni dugudenw yɛrɛ ka fɔ la ninnu kɔni nana waati min u donna yɔrɔ caman fɛ nka maa minnu tun bɛ yen n'o ye Dana Amasagu maaw ye n'olu kun y'u jɔ u jɔyɔrɔ la olu ka muguw banna olu kɛlen ka bɔ yen tuma min na sa min ye dugu kɔnɔna na butigiw u y'olu dakari maaw sisow jiginɛw ka don maaw nɔfɛ f'u ka dugu kɔnɔna na ka taa f'u ka soɲɔkɔnɔw kɔnɔna na k'a bɛɛ lajɛlen kari nin ye ekɔli karamɔgɔ dɔ ka so ye u donna ale kɔnɔ k'a minɛn bɛɛ lajɛlen cɛ ka taa n'a ye banbanciwale ni wale kɛbaa ninnu u ma se ka maa minnu sɔrɔ olu kɔni bolila ka yɛlɛ kulu de sanfɛ yaasa ka se ka u ni kisi bi u kɔni y'a jira sa k'a fɔ min ye dɔngɔnɔdugu yɛrɛ caman na nin bingali ɲɔgɔnnaw bɛ kɛ kuma caman a ɲininen don sa min ye armée fɛ nka armée fana an ye min lakɔlɔsi armée bɛ baara caman na yɔrɔ in na ye nka terrain a ma nɔgɔn dɛ parce que maa caman bɛ yen u bɛ armée ka position di banbanciwale kɛbaa ninnu ma maa caman bɛ yen u bɛ kibaruyaw ta ka di banbanciwale kɛbaa ninnu ma u bɛ mɔgɔw cɛla yen o fana ka ca o kɛlen don ka baara gɛlɛya bi armée bolo a yɔrɔ ninnu na kosɛbɛ san ye kibaruya minnu sɔrɔ wulikajɔ caman bɛ yen ni armée ko a b'a kɛ fɛɛrɛ caman bɛ yen n'u ko k'u b'u sigi sen kan i b'a sɔrɔ maaw bɛ yen minnu bɛ kibaruyaw di minnu bɛ fɛnw fɔ minnu bɛ kɔn ka lajɛliw ni fɛnw kɛ nka bɛɛ la armée na dɔ fara a ka wulikajɔ n'a ka se kan yaasa min ye an balima fɛn bɛ dɔngɔnɔdugu kɔnɔna na basigi ni lafiya bɛ se ka don cogo min nin ye Sɔngokaw olu ta ye ale armée kelen an bɛ to a gun kan hali bi an bɛ taa Kidal min ye Radio Mali ye ale taara Kidalikaw fɛ yen gendarmerie o segira ka na baara bɛ ka kɛ cogo di an ka taa a lajɛ n'an sera ka o sɔrɔ. Maintenant, faisons cap sur la région de Kidal. Notre reporter sur place, Sidi El-Medi Ag Al-Baka, fait un focus aujourd'hui sur la police et la gendarmerie nationale dans la 8e région administrative.
La gendarmerie nationale à Kidal se présente comme un facteur inouï de stabilisation et de renforcement des capacités opérationnelles des FAMA. Depuis l'installation du commandant de la région numéro 9, le lieutenant-colonel Issa Tangara, les lignes ne cessent de bouger. Permettez-moi de remercier la hiérarchie qui nous a mis des moyens nécessaires à notre disposition pour nous permettre d'être ici à Kidal, afin d'apporter nos services aux populations. Et depuis les premières heures du retour de l'armée à Kidal, le 14 novembre 2023. Faut-il les rappeler, la gendarmerie nationale a pour mission? Comme mission générale, il s'agit de la défense du territoire national, tous les territoires, la protection des personnes et la sécurisation de leurs biens. Les missions spécifiques sont nombreuses et diverses. Au premier lieu, il y a ce qu'on appelle la prévôté. Après cette mission prévôtale, la gendarmerie a aussi la mission de patrouille dans la ville et même en campagne. Et de veiller aussi au respect des règles du droit international humanitaire. Aussi des missions de contrôle des zones. En ce sens que nous parvenons à fouiller correctement les personnes qui rentrent et qui sortent de la ville. En troisième position, nous avons la mission de renseignement, qui est une mission transversale et qui se trouve dans toutes ces missions. Cette mission de renseignement, avec le nouveau concept que nous avons essayé d'adopter à Kidali ici, à savoir la police de proximité, cette mission de renseignement a donné son fruit. Ça nous a permis d'être au contact avec la population civile, les rassurer de notre mission et que nous sommes là pour elle et non le contraire. Et nous avons aussi des missions de transfèrement. Lors des opérations militaires, quand les présumés suspects sont arrêtés, interpellés, ils sont mis à la disposition de la gendarmerie. Donc, si des faits matériels sont avérés, la brigade dresse un PV les concernant, donc ils sont transférés aux juridictions compétentes. Nous avons aussi des missions de police. Attendez par là, la mission de police administrative, la mission de police judiciaire et la mission de police des armées. Cette mission de police c'est une mission ordinaire à la gendarmerie ici et ailleurs. Nous avons aussi des missions de secours, d'assistance aux autorités administratives et aux collectivités. Les éléments de la gendarmerie nationale ont indéniablement permis aux populations de Kidal de récupérer plusieurs équipements emportés dans l'euphorie de la reprise de Kidal par les FAMA, ainsi que plusieurs saisies de munitions, des armes de guerre ont été faites par la gendarmerie nationale. Engagé pour la cause, prêt à servir cette partie de la patrie, remercier davantage la hiérarchie militaire qui a tout récemment proposé les formations organiques. Ces formations ont davantage rehaussé le moral des hommes à Kidali ici. La note spéciale du redéploiement de la gendarmerie nationale en 8e région est la contribution à la réussite des missions de FAMA avec l'amélioration du dispositif de sécurité et la restauration de l'autorité de l'État. Aïwa Sidi Ama Fonafo, allez ORTM directeur régional de Kidal. Nous avons mi gendarmerie Issa Tangara Naga Mau. Ambu Fonafo Kidal ale konnana alsa kuna fonuta na srafa sa nambora wulu masiri tabaka kula ama irala saka bako bingali wale ado koni okera ni wati na kolokani ka ofe kerengene ya dugumbe nuba fuma ko tumani bugu kolokani cercle konnana sa minye bamanchi wale ni njuga wale kebawiye ni kalo entle muga to kalo sale tle muga kono to wula fa sa ya ira sa fo minye merka dangai ani matanyo ana ukoni ulu takatanu uluye kibaru dira dugu yɛrɛ kɔnɔmaw fɛ
u y'a yira k'a fɔ ko min ye bamaci wale n'u ka wale kɛba wɛrɛw ye olu fana kɛlen ka bingaliw boloda darawulakaw olu ka sira kan ka bɔ Ugenya min ye Kolokani ale cercle kɔnɔna na bingalikɛla ninnu kɔni u y'a yira k'a fɔ sa k'u kɔni mana maaw minɛ musaka fɛn fɛn b'aw bolo wari fɛn fɛn b'aw bolo aw bololamina fɛn fɛn hali minanw ni sagaw u b'a bɛɛ lajɛlen daraki aw la ka taa n'a ye min ye tarata tɛmɛnen ye tailleur dɔ ale ni réparateur dɔ moto dɔ olu fana u tununen no ni yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na Kolokanikaw olu fɛ yen an y'a yira u la k'a fɔ Segukaw fɛ yen nɛgɛmafɛn min kɔni ni ale pɛrɛnna Segu kɔnɔna na halisa a yirala k'a fɔ ko maa 2 kɔni o de fatura maa 8 o joginen don min ye maa 4 ye olu ta ka jugu kosɛbɛ waleya in kɔni a kɛra Segu nin kalo in tubabukalo salen tile 28 min ye Segu balontankɛrɛ o kanfɛla yɔrɔ min yɛrɛ bɛ yen sa n'an b'a fɔ o ma ko défilé kɛnɛ premier arrondissement ale masuruna la kalanko hukumu kɔnɔna na min ye Solokaw fɛ ye Bafula bɛ mara la olu kɔni kɛlen ka baro sigi ka sa yaasa école Bafin kɔnɔna école olu ko bɛ se ka kɛ cogo min ka kɛɲɛ ni Solo ta ye hukumu kɔnɔna na sa u ye baro sigi de kɛ sa ka hakili jagabɔ kɛ kalanta yɛrɛ ale ni kalanko bɛna kɛ cogo di farikolo ɲɛnajɛ ni seko ni dɔnko olu bɛ se ka kɛ olu fana b'a waleyaw kɔnɔna na u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye baara ninnu bɛɛ lajɛlen kun cɛli la sa u kɔni ye sɛbɛnw di n'o ye attestation ye maa 4 ma maa 4 minnu n'olu sera ka yiriwali kɛ kosɛbɛ Bafin ale babolo o kugu kɔnɔna na Kayikaw fɛ yen musow olu bɛ ɲɔgɔndan na ɲɔgɔndan min n'a siɲɛ 5nan ye nin ye mɔnitobi o ɲɔgɔndan don dugu min bɛ sa n'o u b'a fɔ ma ko village SOS de Kulum olu de kɔni ye baara in sigi Kayi mara kɔnɔna na min ye muso 3 minnu bɛ sa n'olu kɔni sera ka se sɔrɔ muso 8 ka minnu kun y'u tɔgɔ sɛbɛn olu bɛɛ lajɛlen kɔni ye mɔni de tobi min ye mɔni ye sa mɔni bɛ se ka nafa ɲɛ yaasa min ye ɲɔgɔndan in ye a jaabi bɛ se ka sɔrɔ cogo min na sa arajo min bɛ n'o o ye arajo u ka sigidala arajo dɔ ye ale kɔni ye baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ an bɛ taa sisan farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ kan k'a yira u la k'a fɔ sa min ye Solentakaw fɛ ye waliya ale cercle kɔnɔna na Madigata Fofana ale ka ndolati n'o y'a ka kupu ye o tun bɛ yen FC Batandi ale de kɔni ye se sɔrɔ penalty ta na kupu in a kɛnɛ kan n'o ni tun y'a siɲɛ fɔlɔ ye Fili Jalo ale bɛ an k'ale ka laseliw lamɛn. Marigata Fofana tɔgɔla farikolo ɲɛnajɛ min tun bɛ sen na waliya komini kɔnɔna la o baaraw kun cɛra Solentan dimanche don min bɛna septembre kalo tile 29 ma san 2024 FC Bantandi ale ye se sɔrɔ FC Cerveau kan tiro bi la wa mi aw la dɔnniya k'a fɔ ni farikolo ɲɛnajɛ nin kɛnɛ kan Marigata Fofana a yɛrɛ kun bɛ kɛnɛ kan ni ka taa se waliya merilagaw ma fo ka taa se waliya sous-préfet ma ani waliya maa caman wɛrɛ olu y'u sen ta ka Solentan magɛ ka taa ni farikolo ɲɛnajɛ ni kuncɛli kɛnɛ kan Sambu Mariko Sisugu ale ye waliya komini maire ye an ka jɛ k'ale ka nisɔndiya lamɛn a n'a ka bilasiraliw farikolo ɲɛnajɛ nin ko kan lungo min bɛ balontan la kɛlɛ de kɛra mais si kuku kungo labɔ ta mɛ dɔrɔn a banaw bɛɛ labilata donc je crois que n'an fɛn ka kɛlɛ o kɛ nin tɔ kuma la hali si Madigasa dugu sɔtɔ bi tɔgɔ ka kuku la donc a banta dɔn a wulubagaw ka i sin b'a to balawo ta i sago commune denw ka to ɲɔgɔn bolo mais na a na bɔnɔ ɲɔgɔn tɛ mais ka fɔ min dumuni ko sɔtɔ ko waliya sous-préfet ale y'a ka nisɔndiya yira ni ka Marigata sɛbɛkɔrɔ fo an ka jɛ k'a ka lase lamɛn. Fɛn min ye sport ye koba de ye jamana kɔnɔ an ka ministère yɛrɛ dɔ bɛ yen mun ɲɛsinnen don farikolo ɲɛnajɛ ma n'i y'a ye jamana kuturu bi baarada dɔ sigi ka ministre yɛrɛ sigi sport kɔnɔna na o kɔrɔ b'a jira a fanga ka bon jamana kɔnɔ n'o o sugu bɛ kɛ i ka commune kɔnɔna na i ka sigida la wajibi don ni i welela ni invité la n'a sɔrɔla jamana ɲɛtaga ka di i ka kan ka na o de kosɔn n sela yan bi donc n bi Marigata fo yan kosɛbɛ k'a fo ka waleɲuman dɔn fɛn min ye jeunesse ye monsieur le maire ye kuma mun fɔ a dabɔla ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan mais a ma dabɔ ka mɔgɔw bila ɲɔgɔn na n'a sɔrɔla i b'i kɛ sababu ye ka mɔgɔw bila ɲɔgɔn na monsieur le maire y'a fɔ cogo min na sababu min b'a to i mɔgɔw bila ɲɔgɔn na i b'a dabila ne yɛrɛ jɛna ni a ka kuma ye o la n b'i kuma jeunesse fɛ k'a fɔ ɲɛna ko sport ye fair play de sport ye fair play ye mais sport tɛ guerre ye.
Madigata Fofana ale min kɛra nin kupu ban daba ye a y'a ka nisɔndiya yira wa ka solitagaw sɛbɛkɔrɔfo ni jɛkulu min ye farikolo ɲɛnajɛ na bɛn a da sera olu ma ko ni k'u sɛbɛkɔrɔfo kosɛbɛ k'a ka nisɔndiya yira. Nin hakilina in solita ka jeunes denmisɛnninw olu de farala ɲɔgɔn kan k'a danna dan ne kan parce que u b'a dɔn k'a fɔ ne bɛ bɔ waliya de donc ne ye n ka kalan kɛ waliya alors ka bɔ waliya ka taa baara kɛ yɔrɔ wɛrɛw la donc u ye a bonya dan kan k'a fɔ u b'a fɛ ka compétition organiser ni bɛ se ka don u jigi kɔrɔ ka se k'u dɛmɛ a ka kɛ coupe ye n k'u ma ni ala sɔnna a ma n seko ye min ye n b'o kɛ donc n fana donn'u jigi kɔrɔ donc an ye compétition in daminɛ depuis don fɔlɔ fo ka taa bila final don alors kɛlɛ ma kɛ mankan ma kɛ d'abord n b'o foli kɛ k'o ɲɛtilen jeunesse ma donc o tɛmɛnen kɔfɛ solitakaw u ye bonya min kɛ ne ye vraiment n bɛ mɛn a bɛn kɔnɔ siga t'a la parce que en réalité diɲɛlatigɛ la bonya bɛ manden bonyamasegin bɛ manden donc solitakaw ka bɔ k'an kunbɛn alors n bɛ a dugutigi fo ka jeunesse ɲɛmɔgɔw fo ka bureau min bɛ yen COSCO k'olu ɲɛmɔgɔw fo minnu ye danna dan ne kan pour que ka se ka coupe in parrainer donc n ka foli b'u ye kosɛbɛ donc vraiment Diallo n y'o de fɔ mɔgɔ n'i bɔra i faso la ka taa fɛn ɲini n'i ye fɛn sɔrɔ a cayara a dɔgɔyara i wolola yɔrɔ min i ni olu de kan ka jɛ k'a dun donc o kama ni ne ka duguladenw ko bon ko ne ka don u jigi kɔrɔ alors ni ala sɔnna a ma fo n'a tɛ n bolo dɛ sinon min bɛ n bolo an bɛ jɛ o la siga t'a la o de kama u ka weleli mana se ne ma su ani tile ne b'u ka bila la u fana y'a jira n na kunu Solenta k'a fɔ olu fana bɛ ne ka bila dilan Solenta alhamdulillah n bɛ dugawu kɛ hali bi ala ka nin compétition ɲɔgɔn caman kɛ. Mais aw la dɔnniya k'a fɔ équipe segin de kun bɛ ɲɔgɔndan na ni farikolo ɲɛnajɛ ni kuncɛli a kɛra équipe fila de olu ka se ye n'o tɛ équipe segin de kun bɛ ɲɔgɔndan na a kɛnɛ kan nka FC Bantandi ale de ye se sɔrɔ final la FC Cerveau kan tiro bi la wa farikolo ɲɛnajɛ kuncɛnen kɔfɛ solintagaw ani jɛkulu min ni o ye farikolo ɲɛnajɛ in labɛn u k'u ma yafa Marigata n'a ka jɛkulu ma u ye siɲɛna fɔliba kɛnɛ sigi o min ye solinta seko n'a dongo ye n'a bɛ wele ko Sinjan ale ye dɔnsen ye dɔnsen min n'a lakodɔnnen bɛ kosɛbɛ waliyamaraw fɛ kɛrɛnkɛrɛnya la solintagaw fɛ ni bafula bɛ Jani.ml tɔgɔ la Fili Diallo. min ye baara ye ko a kɛcogo a ɲɛna kosɛbɛ farikolo ɲɛnajɛ hukumu kɔnɔna na hali bi an b'a yira o la sa k'a fɔ min ye Samuel Eto'o ye ni ale ye ndolacilaba ye Samuel Eto'o min ko tɛ fɔ maa ye tuguni Cameroun Fédération ballontan o ɲɛmaaba de don FIFA kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko olu y'a dulon kalo 6 a sen kana yɛrɛ ballontan terrain kan ko sabula ko min ye arbitre dɔw ye ko a tun b'a fɛ ka olu bila namara sira kan min ye ballontanna denmisɛnnin minnu bɛ musomanin kunda n'olu si ma san 20 sɔrɔ Kolombikaw olu fɛ yen o coupe du monde kɛnɛ kan ko min ye Samuel Eto'o k'a kɔni y'a lajɛ yen sa ka arbitre ka yuruguyurugu ta ka ɲɛsin olu ma yaasa cogo min na a bɛ se ka nafa sɔrɔ a ko la ko hukumu kɔnɔna na sa o kɔni y'a yira k'a fɔ sa ko ale kɔni a k'a yɔrɔ janya ballontan terrain na kalo 6 nata in kɔnɔna na fédération président kɛtɔ k'i yɔrɔ janya ballontan yɔrɔ la FIFA est-ce que FIFA yɛrɛ bɛ yeli kɛ k'a ɲɛ tɛ yeli kɛ k'a ɲɛ o bon Eto'o dun fana tɛ ko a fana ka ko ma nɔgɔn dɛ peut-être que tile fila in na i tɛna n'a ka déclaration dɔ mɛn Tanzanikaw fɛ yen an ka ndolacila min bɛ yen n'o ye an ka gardien ye n'o ye Jigi Jara ye Jigi ko bi bi in na min ye Young Africa ye ko a jɔyɔrɔ ka bon o ko la kosɛbɛ san 2021 de ye a taara olu fɛ yen min ye Esad Malien ka nin gardien kɔrɔ in ye n'o ye Jigi Jara ye bi bi in na ko a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ tɔn in kɔnɔna na min ye équipe nationale yɛrɛ fana bɛɛ lajɛlen y'a ye k'a fɔ Jigi a bɛ baaraba minnu kɛ bi bi in na sa maa min don kɔni ko a kɛlen don wanɛba ye wanɛ min ni tɔn in yɛrɛ kɔni n'o o jigiba bɛ a kan Jigi Jara n'o y'a sɔrɔ Malien don a ka faso kanu ko kɔni bɛ dɔn ndolacilaw fɛ terrain kan ale yɛrɛ bɛ pɛrɛn min kɛ ko hali jalatigiw tɛ se k'o kɛ joueur k'olu galabu yɛlɛ wa fana ko min ye vestiaire kɔnɔna fana na walima ni se kɛra maa tɛ yen min bɛ se dɔnna ni Jigi ye an bɛ Jigi fo halisa a ka dɔ fara cɛsiri ni timinandiya kan tɔn wɛrɛ
o k'a sɔrɔ min fana ka girin ni yanga afirika in ye ka dɔ fara a yɛrɛ ka ko kan bon jigi sa jara ko in de y'a ka ko tiɲɛ an bɛ sɔgɔma in na taa jɔ yan k'a fɔ a ɲɛna sa ko n'ala sɔnna ma nɛgɛ kanɲɛ 18 ne ni n ka maaw an nana aw sɔrɔ kɛnɛ kura wɛrɛ kan kibaruya kura minnu mana na sɔrɔ k'olu da o tulo kan bi ye 1er octobre ye 1er octobre an bɛ dugawu kɛ sa ala k'a timɛko ɲuman da ni silamɛ cɛman n'a musoman bɛɛ lajɛlen ma ala k'an ka jamana kisi ala k'an ka jamana tanga sini kɛnɛ laban ɲuman ala k'a da ni silamɛ bɛɛ lajɛlen ma a k'an bɛn waati wɛrɛ